our brothers in Islam for the translation and the recitation of the Holy Quran. Thank you very much. I now call on Brother Atar Ahmad Nasir to render a poem, and this poem will be translated by Abdul Qadir Traore. Atar, you are welcome. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalam Hazrat Aqdas Masih Maud alayhi salam. वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मुहम्मद, दिलबर मेरा यही है। सब पाक हैं पैगंबर, एक दूसरे से बेहतर, लेकर खुदाए बरतर, खैरुल वरा यही है। पहलों से खूब तर है, खूबी में एक कमर है, उस पर हर एक नजर है, बदरुल दुजा यही है। उस नूर पर फिदा हूँ, उसका ही मैं हुआ हूँ, वो है मैं चीज़ क्या हूँ, बस फैसला यही है। दिल में यही है हरदम, तेरा सहीफ़ा चूमूं, कुरान के गिर्द घूमूं, काबा मेरा यही है। इस दीन की शान और शौकत या रब मुझे दिखा दे, सब झूठे दीन मिटा दे, मेरी दुआ यही है। इस्लाम से न भागो, राहे हुदा यही है, ऐ सोने वालों जागो, शम्सु ज़ुहा यही है। मुझको कसम खुदा की, जिसने हमें बनाया, अब आसमां के नीचे दीने खुदा यही है। वो पेशवा
Thank you. Atta Ahmad, thank you very much for this wonderful poem. It's indeed a good one. And I now call on Abdul Qadir Traore to translate the poem. Brother Tarawale, you are welcome. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu. An bɔra ka nin dakuruɲɛ damadɔ minnu lamɛn sisan nin ye Hadrat Imam al-Mahdi alayhi salam ale ka dɔnkili sɛbɛnnen don Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o tanuni na. Nin dakuruɲɛ ninnu na Imam Mahdi alayhi salam a b'a fɔ ko ale de bɛ ne sama ka taa ɲɛfɛ wa ale de sababuya la nɔɔrɔ bɛ ka cari diɲɛ kɔnɔ. Ale a tɔgɔ ye Muhammad wa ale de ye mɔgɔ ye ne dusukun ye min kanu. Nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen ye fusamandiw ye, dɔw fana ka fusa ni dɔw ye, nka a bɛɛ lajɛlen cɛla fusamandi a n'a bɛɛ la sɔn hɛrɛma o ye ale de ye. Ale ka fisa ka tɛmɛ nabi ɲuman tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen kan, wa nabi ɲuman fusamandiw bɛɛ lajɛlen cɛla ale de ye u cɛla kalow ye tuma min na ni kalo kolilen don k'a dafa. Bɛɛ lajɛlen bɛ ale de filɛ ka d'a kan ale de ye dibi cɛla kalo yelen ye. Ne ni ani ne farikolo bɛɛ lajɛlen o kɛra ka ale kuma bɔ. Ni ale bɛ yen kaban ale kɛrɛfɛ ne ti jate foyi ye, wa nin de ye décision ye. Ne dusukun o kɔni b'a laɲini kuma bɛɛ ka kuranɛ de embrasser, wa ne bɛ munumunu kuranɛ de dafɛ i n'a fɔ alikaba. Ala o kuma na n b'a ɲini fɛ nin diinɛ in bonya i ka o jira ne la. Diinɛ minnu ye nkalonw ye Ala i ka olu diinɛw i k'olu taa ka bɔ yen. Nin ye ne ka dugawu de ye. Aw si tɛ se ka boli ka bɔ silamɛya ɲɛ ka d'a kan ale de ye sira tilennen ye. Aw maa minnu bɛ sunɔgɔ la a ye kunu ka d'a kan sɔgɔmada tile bɔra. N bɛ n k'ale masala masa min ye ne da sisan kɔni dugukolo jukɔrɔ diinɛ min bɛ yen k'o ye Ala ka diinɛ ye o de ye nin diinɛ in ye. Assalamu alaikum. Thank you once again for a very wonderful poem and the translation. We thank you all.